dɔgɔnu ne teriw ne sigiɲɔgɔnw ani ne kanubagatɔ bɛɛ lajɛlen Evelyn Kumakan don ka bɔ k'a da u kulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura monplomb.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛn koro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoirew walima liw hali concert tike ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplomb.net aw y'a cliquer monplomb.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Monplomb y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi ye janvier kalo tile 19 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka kunnafoni ale waati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa o de mouvement yɛrɛwoloma olu kɔni wulilen don ni ka u jɔ ka taama boloda taama min yɛrɛ sa ni ale bɛna kɛ janvier kalo tile 20 nata in na sa taama in kun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko Faransi wolomasiri tabɔ k'olu ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ni kuma in fɔra u ka kuma laseba fɛ sa n'o ye Siriki Kuyate u ka fɔla ko kabini Faransi nana an ka jamana o kɔnɔna la ko Faransi ma se ka foyi ɲuman kelen o de kɛ ko de la ko nafa foyi tɛ Faransi la an ka jamana o kɔnɔna la. Fatoma sigida min bɛ nɔ sa ni ale bɛ Mopti o mara la o mairie janvier kalo tile 14 tɛmɛnen sa u ye ale bɔnɛ ani na mairie yɛrɛ ale tɔgɔ ko Alfuseni Keita ni bɛɛ b'ale wele ko Mayiga u ye a bɔnɛ ani na k'a to a ka denbaya de la sigasigana talen bɛ ka maa minnu yɛrɛ sigara sa kulu de ye nin waleya ni k'a kɛ o de ye Katiba Masina Ansardini maaw ye n'o ye Amadu Kufa ka mɔgɔw ye ka hakili jigin k'a fɔ ko Alfuseni Keita ni bɛɛ b'ale wele ko Mayiga sa nɛgɛ kaɲa 19 wagati a bɔra u ka jama lajɛrɛ yɔrɔ o la sa a bɔlen wagati min na sa a nane a ka denbaya la u ye a bɔnɛ a ni na o kɔnɔna la maire minnu bɛ nin sigida in na sa o maaw kɔni caman kɔni bɛ ka siran ka sababuya kɛ fagaliwale min n'a bɛ ka kɛ u ka dugu o kɔnɔna la. Don o don dɔ de bɛ ka fara an ka bolofɛnw sɔngɔ kan ka taga fɛ dɔ farala fɛn min yɛrɛ sɔngɔ kan ni wagati in na sa o de ye tulu ye tulu yɛrɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ dɔrɔmɛ 10 o tɛ don ale la an ka bitiginin kɔnɔnaw la ni wagati in na a yirala k'a fɔ ko n'i y'a ye ko tulu sɔngɔ ko o yɛlɛnna san in kɔnɔna la sa ko an ka jamana ma kɔɔri ɲɛnama de sɛnɛ ko de y'a to ko dɔ farala tulu o sɔngɔ kan. Kunu janvier kalo tile 18 san 2021 maison des aînés la sa kana maaw olu ye sigika fɔ kɛ ale kɔnɔna la sigikafɔ min yɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan sa o de ye k'a fɔ ko fura dɔw bɛ yen nɔ ni olu tɛ amu o la ko furaw k'olu bɛna bila pharmacie kɛ yɛrɛ ye olu kɔnɔna la walasa maaw bɛ se ka fura sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na nin kuma in fɔra kanamu ɲɛma fɛ sa ni o ye Mahamani Babi ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ u n'u ka wasaden kalafili cɛ sa o bɛna kɛ mars kalo tile 6 o nata la sa ale kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa olu kɔni kelen don ka u sen bɔ nin ko in na u bannen don ka u sen don a ko suguya bɛɛ lajɛlen o la sa kɔni bɛ ka sigi ka fɔ kɛ walasa a ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Senegalikaw olu fɛ yen nɔ sa couvre-feu ale kɔni daga sigira u da la min ni a bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 wagati ka taa se sɔgɔmada kɛ nɛgɛ kaɲa 5 o masa nin bɛna kɛ Dakarikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Cɛsikaw olu ka yɔrɔ la a kun ye fɛn min ye o de ye coronavirus ale bana kana cari cogo min na u ka jamana o kɔnɔna la u y'a fɔ tuguni bi tarata
bi tarata donya in fana na sa jamana o bɛna bila état d'urgence o la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ tulo kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.